An balima bamanankan mɛnna foli ani waliɲuman dɔw bɛ taa ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali minisiri dɔw ka fara wasabulon kɔnɔ wasaden dɔw ka u jɛra ka taama kɛ ka ɲɛsin tɛnɛnkun ma Mopti marabolo kɔnɔ. Taama in senfɛ a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka taa sigi ka fɔ kɛ damu ye bagan maralaw ani sɛnɛkɛlaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ tɛnɛnkun. Musa Fanba a bɛ ɲɛfɔli caman kan y'o ko kun kan. An ka jamana minisiri dɔw ni wasabulo wasaden dɔw farala ɲɔgɔn kan ka taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Mopti marabolo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya tɛnɛnkunkaw fɛ yen. Jakulu in ka se Mopti marala tɛnɛnkun a tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ka lajɛ fɔɲɔgɔnkaw minnu bɛ sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o ban ni kumaɲɔgɔnya donni ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Jakulu in a ɲɛmaya kun bɛ an ka minisiri bolo, minisiri min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma ani hadamadenya nasiraw kalali ni o ye Amadu Konate ye. A y'a jira k'a fɔ u ka nin dama in kun kelen min bɛ la o ye ka fɛɛrɛw de sigi sen kan jamana fanw fɛ fa minnu ni fɔɲɔgɔnkaw sera ye. Fɔɲɔgɔnkɔ ka se k'a fɔ k'a ba ka sɔrɔ a ma kɛ mugu ni kisɛ wali kelen faamasulata ye ko laɲini y'o de ye. A ko n'i ye an ka jamana fa ninnu lajɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya tɛnɛnkun yan b'a fɛ Mopti mara la fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen ale t'a fɔ ko siya woloma fɔɲɔgɔnkɔ don, ale b'a fɔ de baarakɛla fila ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ de don ni o ye bagan maralaw ani sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye. A ko fo ka fɔ k'o sidɔn o ka faamu. A ko olu ka jɛkulu ni wasadenw bɛ a kɔnɔ ka fara olu yɛrɛw minisiriw kan u ye nin fɛɛrɛ in kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali fan o fan fɛ a ka ca la a ye nɔbɔ k'o sera k'a fɔ k'u ba ka sɔrɔ a ma kɛ mugu ni kisɛ wali kelen faamasulata ye. A ye misaliya ta a ko kareri kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnna mankan fɛnɛ kɛra nin jakulu kelen de cokora ye ka se k'a fɔ k'a ba u ni ɲɔgɔn cɛ. A jakulu kelen fɛnɛ sigira ɲɔnɔnkaw fɛ yen min kɛra sababu ye ka ɲɔnɔnkaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan fɛnɛ dasa. A ko fɛɛrɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, sigikafɔ min ni an ka jamana yɛrɛ laadakɔrɔ don ni o kun ye Mali yɛrɛ taala ye. O sigikafɔ de bɛ laɲini fanw ni ɲɔgɔn cɛ. Sigikafɔ ye damu ye o ma fɛn min ɲa natiri kamisa jɔda tɛna ye o la. N'i ye an ka jamana fan ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ lakanabaliya o ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ caman na sigiɲɔgɔnmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ a dɔw bɛ taa kɛ bagabagaliw ye fo ka taa dɔw yɛrɛ kɛ ni ko da ye maaw ni bɛ bɔ. O kɛra sababu ye an ka jamana sigida ninnu caman na bɛɛ lajɛlen ni sira de sigi bɛ i ka so. O kumana ko Mali jamana man kan ni o ye fo an ka sigi an ka kɔrɔlen de mɔ ka se ka an ka fɔɲɔgɔnkaw fɔ k'u ban an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bulon kɔnɔ wali kelen gwɛlɛ kan i n'a fɔ an ka maakɔrɔw kun b'a kɛ cogo min na lawale la. K'o ka fisa ni nin hakilina kura ninnu ye, hakilina kura minnu de dilanli kɛ ni tiɲɛni tɛ. O tɛ dɔwɛrɛ ye ne yɛrɛ bolo n da de ye tiɲɛ ye wali kelen se de bɛ n ye min ka se boli ni bere ani nbamuru ye k'o tɛ ko dilan. Taama in senfɛ tile fila kɔnɔ minisiriw ni wasadenw ka taama ka ɲɛsin tɛnɛnkun ma Mopti marabolo la. Jɛkulu dɔ de bɛna sigi sen kan, jɛkulu min bɛna kɛ sababu ye ka bɛn ni basigi sinsin tɛnɛnkun maradenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔgɔkun 3 o tɛmɛnen kɔfɛ baarabilancali la Mali magistraw u ka lapasajɛkulu SAM ani Silima u jɛra k'a lajɛ ka baarabilancari in jɔ fɔlɔ. U ka grève in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɔ ka se ka yɛlɛmaba ka se ka don u ka baara kɛcogow la ani u ka sarakow la. Silima ɲɛmaaba a bɛ ɲɛfɔli k'an ye Usumani Sogore ani a ka jatalamuso Fatumata Dunbiya ka galamani na an ka ɲɛjɔ sɔrɔlen ninnu na. An ye sigi ka fɔ kɛ nin ye sababu ye an ka Mali bɛɛ lajɛlen fo parce que Mali bɛɛ wulila k'i jɔ ka se an ka diinɛmɔgɔw ma ka se Bamako sigibagaw ma ka se jɛkulu ma jɛkulu minnu ye lafasali tɔnw ye n'a bɛ fɔ o ma ko association de défense des droits de l'homme minnu ye alors musow ka syndicat tɔnw ye mun ye an ka laadalamɔgɔw ye n'o ye jeliw ye bɛɛ lajɛlen de wulila o wuli ka jɔ kɛ sababu ye sigikafɔ min tun tigɛlen bɛ anw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o sigikafɔ ka tugu. Donc sigikafɔ tugulen an ye fɔli kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɛfɔli kɛ ayiwa bi in na bɛnkan dɔw sɔrɔla an ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛnkan minnu sɔrɔla an ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o bɛ tali kɛ sagako la mais bɛnkan dafalen jɔnjɔn tɛ an ni u cɛ sagako la. Kuma tɔ kan ka taa ɲɛfɛ o ko kan ka sen hali bi. Voilà bɛnkan dafalen coyi tɛ an ni u cɛ sagako sira fɛ. Indemnité fila bɛ yen ayiwa an ye bɛnkan sɔrɔ o la. Indemnité kelen bɛ yen an ma bɛnkan sɔrɔ mun bɛ cogo si o la. Ayiwa min kɔni ye an ka laɲini min bɛ tali kɛ sɛbɛnko sira kan n'an b'a fɔ o ma ko décret ani réélecture olu fɛn o fɛn filɛ nin ye an bɛnna o bɛɛ lajɛlen kan. Donc an bɛ se ka mun fɔ bɛn sira fɛ o ye nin ye. An bɛnnen bɛ ka bolonɔ bila kɛ mais gɛlɛyani dɔw donnen bɛ baara kɔnɔna na an jɛɲɔgɔn SAM ka tɔn kɔnɔna na dɔɔni gɛlɛyani dɔw bɛ yen ayiwa an ko k'a fɔ an ka laɲini ye bɛn de an ka laɲini ye
kelenya ye ayiwa an kana na a kɛ kɛcogo dɔ la tiɲɛ do o gɛlɛya ninnu bɛ yen mais gɛlɛya kojugu tɛ a tɛ anw hamina ko bɔ an bɛɛ lajɛlen cɛsirilen don ka se cogoya min na a ka teliya la an bɛ se k'an bolonɔ da sɛbɛn ninnu na voilà mais gɛlɛya ninnu tɛ se ka kɛ ne ka hakilina la gɛlɛya jugubaw ye mun bɛ se ka na hali danga kɛ sigi ka fɔ wolola ko minnu na min bɛna se ka danga kɛ olu la non an bɛna sonsoro kɛrɛnkɛrɛnnenya na fasodenw kama jamana kɔnɔdenw kama wa an b'a fɛ u ka kɛ seere ye a wagati min na sisan an b'u kɛ seere ye a tɛ k'aw kan ka laɲiniw sabati wa bɛnkan kɔrɔ tɛ k'a fɔ alors fɛn dira an ma an y'a minɛ k'a bila an kun o tɛ o ye mais bɛnkan kɔrɔ k'a fɔ an sɔnna an bɛ a wuli ka bɔ yen sani taalen ɲɛfɛ sigi ka fɔ ka continuer an ni ɲɔgɔn cɛ n y'a fɔ an y'a dabɔ jamana kɔnɔdenw ka lafiya kama an y'an miiri faso la an y'an miiri mɔgɔ o mɔgɔ nana sigi ka kuma an ye o bɛɛ lajɛ n'an bɛ olu bɛɛ ta ka jate minɛ ka kɛ olu kama ka a gulon ka kɛ jamana kɔnɔdenw kama ka kɛ an yɛrɛ ka fasoden ɲumanya kama mais sigi ka fɔ bɛ continuer tɔndenw sɔnna k'a fɔ an b'a a gulon mais a bɛ gulon ni alors a bɛ gulon hukumu min kɔnɔ ayiwa olu ma latigɛ an fɛ fɔlɔ n'an y'o latigɛ wagati min na an b'o kɛ laseli ka se olu ma en même temps o bɛ lase jamana kɔnɔden bɛɛ. Cakɛda jɛkuluba min sigira sen kan jeunes ka baarako ɲɛnabɔli kama APJ a ɲɛmayaso u y'u ka sigiko 20 kɛnɛ sigi sen kan sinsin kɛra san tɛmɛnen baaraw kun kan ka laban n'a ka jateminɛ kɛ san 2017 o baara bolodalenw na Maretu Jalo a bɛ walawalali k'a ɲɛ ko kun kan. Jɛkulu min ɲɛsinen no Mali denmisɛnninw ka baarako ɲɛnabɔli ma ni u k'a ma ko APJ ale ɲɛmayaso conseil d'administration y'a ka lajɛ 20 sigi sen kan APJ ɲɛmayaso maaw u y'u sinsin san 2016 baaraw kan san 2017 min n'an b'o fɛnɛ na nafolo mugu min kan ka bila APJ ka bolo kan walasa a ka baaraw bɛ se ka ɲɛ a bolo u ye dɔ fɔ o la ka bɛn o fɛnɛ kan a nafolo bi t'i jɔ sefa wari miliyari 10 ɲɔgɔn de la APJ ɲɛma ka fɔ la n'i y'a ye k'a fɔ wari sera o kisa la baara camanw de bɛ APJ kan ka minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la APJ baarakɛla kuraw tali minnu bɛna ye jamana yɔrɔ janbaw fɛnɛ na yɔrɔ minnu mabɔlen don o kuma na APJ directeur ka fɔ la ni nafolo mugu in APJ n'a ka kan wa a labaarali fana o tɛna kɛ gɛlɛya ye APJ ka bolo kan walasa a bilakun ye denmisɛnninw ka baarako ɲɛnabɔli min ye an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka dankɛnɛmaya kabini kelen jaabi caman sɔrɔla salon baarakɛlaw na APJ fɛ minisiri ka fɔ la minisiri min ɲɛsinen no bolola baarako ni baara degili ma ni o ye Mahamani Babi ye a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la APJ ka dɛmɛ sira fɔlɔ ni u k'a ma ko composante 1 ni o ye k'a lajɛ denmisɛnninw yɛrɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔw ye minnu labɛnnen no baara kɛli kama n'u k'a ma ko employabilité APJ ye o boloda ka ɲɛsin denmisɛnnin 14 ani 400 ani 82 de ma o dɔw kɛra k'u ka dɔnta kawuriya o n'a ɲɔgɔnw APJ ka baara sira filanan n'o ye composante 2 ye ni o ye ka denmisɛnninw yɛrɛ kɛ mɔgɔ jolenw ye u ka se ka da u yɛrɛ la ka cakɛda dɔ sigili sen kan ko hakilina ta n'u k'a ma ko esprit d'entreprise o kɛra ka ɲɛsin denmisɛnnin 8,000 ani 900 ani 88 de ma ni olu fɛnɛ ka dɔntaw kawuriyali ye entrepreneuriat la ani k'an ka jamana sɛnɛfɛn bayɛlɛmali cakɛda sigi sen kan APJ ka baara sira sabanan n'o ye composante 3 ye ministre y'a yira k'a fɔ o ɲɛsinen kun do fɛn min ma denmisɛnninw ka baarako nafolo min kan ka ɲini baɲumankɛlakaw fɛ ani jamana wagande kɔnɔ k'o don a da fɛ n'u k'a ma ko financement de projet jeune o kɛra sababu ye ka denmisɛnninw ka projet 2,000 ani 800 ani 33 de dankɛnɛmaya. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a bɛ bi walawalali k'an ye an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Kodiwarikaw ka jamana kɔnɔ diɲɛselekɛnani tɔma Nations Unies ka basigili jakulu min kun bɛ yen n'a kun bɛ wele ko ONUC ni kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ɲinan kɔni man ka tɛmɛ ka sɔrɔ ale ma Kolowari jamana bila o hakilina in bɛ ka sɛmɛndiya barisabu ka d'a kan banfilanbulalamatigiw ni u ye diɲɛselekɛnani tɔma Nations Unies ka basigili jakulu ninnu ye février kalo tile 15 san 2017 an filɛ o kalo min na diɲɛselekɛnani tɔma Nations Unies ka basigili jakulu bɛ Kolowari bilali daminɛ dɔɔni kɔrɔfɔ in sɛmɛndiyara diɲɛselekɛnani tɔma Nations Unies ka lasigiden gɛrɛngɛrɛnnen fɛ Kolowari jamana kɔnɔ Nations Unies ɲɛmaa tɔgɔ la ni o ye Aishatu Mendahawudu ye a taara diɲɛselekɛnani tɔma Nations Unies yɛrɛ jabala la Amérique duguba la New York Conseil de sécurité ɲɛmayaso yɛrɛ kɔnɔ ni ka taa kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya k'a fɔ bibi in na labɛn bɛɛ lajɛlen kɔni sabati bɛ Kolowari jamana kɔnɔ walasa ONUC ka Kolowari jamana bila yanni juin kalo tile 30 san 2017 kɔni bɛ taa se kuma o kuma
ONUC diɲɛ selekɛnani tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen bɛ Kolowari bila pelengendenw. Aishatu min Daudu y'a yɛrɛ k'a fɔ kɔsada in na surasiw ye wulikajɔw ni nisɔngoyaw minnu jira o tɛ diɲɛ selekɛnani tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu ONUC bali ka Kolowari jamana bila ko ani o tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la ko baarabaw kɛra ka ban ONUC fɛ san 10 ani san 4 kɔnɔ kabini u donna Kolowari jamana kɔnɔ kana se bi ma ko baara tɔ min bɛ yen k'o ye jamana ɲɛmaaw de ka ko ye sa Kolowari jamana kɔnɔ ani Kolowari ka denw. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ selekɛnani tɔma Nations Unies a ka baaraw minnu bɛ yen ni olu kan ka yɛlɛma Kolowari faamaw ka bolo kan san 2016 octobre kalo la o yɛlɛmali baaraw daminɛna k'u bila Kolowari ma ɲɛmaaw ka bolo kan musaka min kan ka don o dafɛ o bɛ t'i jɔ dolari wari miliyɔn 50 de la a ɲɛsinnen don fɛn minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye Kolowari ka denw yɛrɛ dama bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma cogo min adamadenya hakɛ o ka cogo Kolowari jamana kɔnɔ nka nafolo ntanya de bɛ walasa o wari ka sɔrɔ k'o bila Kolowari jamana ka bolo kan. Gambikaw ka jamana ɲɛma Adama Barrow a dɛmɛbaw la Nazaralatɔnba Union Européenne bɛɛ la olu y'a yira k'a fɔ euro wari miliyɔn 200 ani miliyɔn 20 ani miliyɔn 5 o bɛna kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Gambi jamana ɲɛma kura Adama Barrow ma wari in vangile o na bila jamana ma ɲɛma kuraw ka bolo kan walasa ko telima minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka ɲɛnabɔ Gambi jamana kɔnɔ teliyala olu ka ɲɛnabɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ euro wari miliyɔn 70 ani miliyɔn 5 o na bɔ k'o bila u ka bolo ka minen minika ka fola ni ale ye Nazaralatɔnba Union Européenne commissaire européen min ɲɛsinnen don Nazaralatɔnba Union Européenne ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cakɛɲɔgɔnyaw ma kɔrɔfɔ in sɛmɛndiyara alamisa tɛmɛnen mamina ni Neven Mimika nana bɔɲɛla Gambi jamana kɔnɔ ani faamaw ka kuma senbɛ fɛn minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ don olu dafɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye dungafa u bɛ se ka sabati Gambi jamana kɔnɔ ka baarandanya fɛnɛ kɛlɛ ani siraw minnu ni pɔ minnu kan ka la olu na dilan ni a wariw ye nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye sigida lakananiw ye ani jini kungo wari dɔ bɛ don o fɛnɛ dafɛ fɔ ka taa se hadamadenya hakɛw olu sabatili ma. Nazaralatɔnba Union Européenne y'a yira k'a fɔ euro wari miliyɔn 75 min di dɔ filɛ nin ye Gambi jamana ma ni a tɔ bɛ labanna ka titi Gambi siraw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Nazaralatɔnba Union Européenne bɛ a ka baaraw kɛ cogo min wari caman bi fɔ k'a fɔ o bɛ di ma nka i bɛ taa sɔrɔ la e yɛrɛ ka sɔrɔ ta wari la ka se k'a labaara ani min fɔra o cɛ bɛ jɛɲɛ ko jɛgɛjalan ni baji i bɛ taa bɔ fɛn min kalama i b'a ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ y'a baara tɔw kɛ i ka jamana kɔnɔ o wari di cogo kelen in de don ko Nazaralatɔnba Union Européenne bɛ ka hakili jagabɔ kɛ hali bi u b'a fɛ ka euro wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 50 fɛnɛ ta ni k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Gambi jamana ma nka u bɛ ka hakili jagabɔ kɛ o kɛcogo de la fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko n'a kɛ waati kuntalajan dɔ de fɛnɛ kɔnɔ. Tunisie jamana ɲɛma Zine Labidine Ben Ali ale ka kiiri caman tigɛra ka sɔrɔ a tɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ bawo a kɛn bɛ ka Tunisie bila kabini don min na arabu ka wuli ka jɔ daminɛna ni o fɔlɔ la Tunisie jamana yɛrɛ de la a kɛn bɛ ka Tunisie jamana bila ka taa bisimila minɛ Saudiya jamana kɔnɔ Jeddah kiiri caman tigɛra minnu y'a jalaki k'a fɔ ani si kasow kɛliw ka kan ni u k'a ma ko perpétuité kiiri kurannan bɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin a n'a furumuso ma kɔsada in na min sɛmɛndiyara Tunisie ma ɲɛmaw fɛ alamisa tɛmɛnen k'a fɔ Ben Ali jamana ɲɛmaakɔrɔ ni a furumuso Leila Trabelsi yoroko fɛnɛ na ko u nɔ minɛn bɛ barisabu ka da ka jamana furuba yɔrɔba dɔ bɛ yen Tunisie yɛrɛ faaba kɔnɔ Tunis u ka kin dagabana dɔ kɔnɔ ko Leila Trabelsi ni o ye Ben Ali furumuso ye jamana ɲɛmaa furumuso u ka kungɛnkunbɛ k'o ta k'o kɛ a ta ye ka yɔrɔ dagabanaw dilan a kɔnɔ mɛndiya kɔtigɛbali yɛrɛ bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na ni nafolomugu bɛ se ka bɔ ka don a da fɛ o yɔrɔ de labɛn kun bɛ Ben Ali furumuso Leila Trabelsi fɛ mɔgɔw kun bɛ t'u ka mɛndiya kɔtigɛbali kɛ a yɔrɔw kɔnɔ Tunisie faaba la Tunis o kumana ko yɔrɔ in ye jamana furuba yɔrɔ de ye nka ko a kun ye a ŋanamu ka kɛ a ka jɔnworo ye ko ani a furukɛ Ben Ali nɔ bɛ minɛ o la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa fila wɛrɛw bɛ yen minnu fɛnɛ nɔ minɛnen don Ben Ali ka minisiri kɔrɔ kelen kun bɛ yen ani ji ni kungo ni sigida lakanani minisiriso maa ɲɛma dɔ fɛnɛ olu maa filaw fɛnɛ jalakilen don a ko kunkɔrɔ k'a fɔ san 5 ka so u b'o kɛ nka nin sen kiiri min tigɛtɔ filɛ nin ye Ben Ali kɔ bawo a tɛ jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko condamnation par contumace o kiiri y'a jira alamisa tɛmɛnen k'a fɔ san dan ka so o bɛ da a kun ka fara si ka so kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Ben Ali ye Tunisie jamana mara san 20 ani san 3 de kɔnɔ nka don min na denmisɛnnin dɔ jigi tigɛlen ye tasuma bila a yɛrɛ
yɛrɛ la k'a yɛrɛ jeni ka sabu kɛ a ye kala kɛ ka tila kala la a ma baara sɔrɔ a bɛ ka jago dɔdɔni min fɛnɛ kɛ ka denbaya ka dahirimɛ nɔgɔya ni o ye faamaw taara bila o jago kɛ mina fɛnɛ na k'o yɛri k'o tiɲɛ o ma bɛɛ cɛnin mɔ n'a ye tasuma bila a yɛrɛ la k'a yɛrɛ jeni a tɔgɔ kun ye ko Mohamed Bouazizi a kun bɛ bɔ dugu min na o ye Sidi Bouzidi ye wa pɛrɛndan arabu yɛrɛ jujɔra yen de ka Tunisie fa bɛɛ lajɛlen minɛ fo a kɛra sababu ye ka Ben Ali yɛrɛ gɛn ka bɔ fanga na nka yan'a ka gɛn ka bɔ fanga na pɛrɛndan arabu senfɛ jamanadenw ye wulikajɔw minnu kɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ k'a ye maa dɔw bɔnɛ u ni na a se walikelen a ka sɔrɔdasiw ye maa 300 ani maa 30 ani maa 8 bɔnɛ u ni na yan'a yɛrɛ ka jamana bila o de nɔ kɛn bɛ k'a minɛ ni a jira mɛ k'a fɔ si ka so a bi o kɛ ni u ko ma ko perpétuité. Delinango bila mandi dongele njagwanye Afrique du wasablo wasadenw y'u deli ko lama alamusa tɛmɛnen kuma min na jamana ɲɛma Jacob Zuma bɛ k'a fɔ k'a b'i dantigɛ wasadenw ɲɛkɔrɔ jamana yɛrɛ sɔrɔ cogoyaw ka a b'a fɛ ka fɛɛrɛ minnu da ka jamana sɔrɔ siraw yiriwa o yɔrɔ bɛ fanga sinamatɔn wasaden minnu bɛ wasablo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fanga sinamatɔn denmisɛnnin cɛman gwanni min yɛrɛ bɔra ANC fanga ɲini jɛkulu la Jacob Zuma mun ka fa fɛ ni ka taa kɛ fanga sinamatɔn jɛkulu ɲɛma ye Julius Malema denmisɛnnin cɛman gwanni ale n'a nɔfɛmaw wasablo kɔnɔ olu de wulikajɔw daminɛ ne Jacob Zuma ye kuma daminɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la u b'a ka kuma tiɲɛ ni kɔrɔfɔ wɛrɛw ye Julius Malema Abdou de denmisɛnnin cɛmagwani min kɛmɛ ka Jacob Zuma n'a ka fanga sɛngɛ bi u ko u ti jɛ n'a ye nin n'a ɲɔgɔnna jamana ɲɛmaa ka kuma wasablo kɔnɔ jamana ɲɛmaa min ye jamana sariya sunba sɔsɔ ko jamana ɲɛmaa masina o sigiyɔrɔ tɛ wasablo kɔnɔ ni Jacob Zuma ka b'a da la maa bɛɛ i b'a ye u bɛ kɔrɔfɔ dɔw ta k'a ka kɔrɔfɔw tiɲɛ a bolo o kɛra sababu ye lakana tigilamaw bilara ka don wasablo kɔnɔ u nɔfɛ a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye kirikara ani waati ta kolo ani pasa masaranga shɔ u y'o kɛta la Julius Malema ka fanga ɲini jɛkulu combattant pour la liberté économique a wasaden 25 lakana tigilamaw y'u fɔsɔ ka bɔ ni u ye kabini o de fɛnɛ kɛra sa fanga sinamatɔn wasaden tɔw minnu bɛ i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye Jacob Zuma ka fanga ɲini jɛkulu ANC yɛrɛ bi maire sigi kalataw la duguba caman na ni o ye Alliance démocratique ye olu fɛnɛ sina ka bɔ ten Julius Malema ni a ka wasadenw nɔfɛ wasablo kɔnɔ Jacob Zuma sɔrɔla ka tɛmɛ ni a ka dantigɛliw ye wasablo kɔnɔ yen nka o y'a sɔrɔ fanga sinamatɔ bɛɛ lajɛlen bɔra fanga sinamatɔw bɔlen taara kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan o yɔrɔ bɛɛ wasablo yɛrɛ a laminɛw n'a ka kunnafonidilaw wele min senfɛ Julius Malema a y'a jira k'a fɔ wale min kɛra ka ɲɛsin olu mɔ ni ɲɛ wasablo kɔnɔ u tɛ jɛ ni a ye lakana tigilama 400 ɲɔgɔn na surasi ani polisilakaw olu ka taa wasablo lakoli u tɛ jɛ ni a ye a ma da o mɔ a ko olu ka wasablo Afrique jamana kɔnɔ zonya banakisɛ kleptomani o kɛmɛ ka maa minnu minɛ jamana maa ɲɛmaw la olu sigiyɔrɔ tɛ wasablo kɔnɔ hali n'olu bɛ sade n'olu sulama bɛ ta ka bɔ wasablo kɔnɔ olu b'o kɔrɔ dɔn o tigilama donni ye wasablo dafɛ jamana ɲɛmaa Jacob Zuma a n'a ka fanga sunyani fanga de do jamana sariya sunba sɔsɔba do o kumana olu t'a dɔn jamana ɲɛmaa ye Ameriki ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ka laɲini ma se ka sira sɔrɔ barisabu ka da ka kuma min na ni siyatɔ la kiri ɲɛmaa dɔ ye a jira k'a fɔ a ye laɲini min kɛ ni o ye ka lajɛ jamana 7 ɲɔgɔn na denw arabu jamanaw na olu denw ka bali ka don Ameriki jamana kɔnɔ ko jɛnti kɛ ni a ye Donald Trump n'a ka fanga kun y'a jira k'a fɔ ko in bɛ lajɛ sariya binaku de ka a ye kiriso dɔ de sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna San Francisco marabolo la ni o ye cour d'appel ye alamisa don o kiri ɲɛmaa sabaw minnu bɛ yen u y'u dantigɛ a ka k'a fɔ Donald Trump ka laɲini Seattle kiri ɲɛmaa y'a bila yɔrɔ min na olu tɛ tɛmɛ yen fɛnɛ ka ko in a bɛ wuli ka bɔ yen sariya tɛ sariya min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Ameriki dɛmɛ n'a ma Ameriki tiɲɛ kɔni o kɔrɔfɔ ma bɛɛ Donald Trump n'a ka fanga mɔ a ko kuma na a tɛ bila cour d'appel mɔ fana kirisoba min bɛ bɛn ni sanjɛ ni o ye cour suprême ye a b'a sama ka se yen fɔ a ka laɲini ka sabati ko barisabu ka da kan ko Ameriki ka lakana de bɛ nin ko in da fɛ kiri ɲɛmaa saba minnu bɛ cour d'appel la San Francisco olu y'a jira k'a fɔ gouvernement Ameriki jamana kɔnɔ Donald Trump n'a ka fanga ma se ka na ni dalu foyi de min b'a jira olu la k'a fɔ ko in dabakun ye Ameriki denw u ka ɲɛtaa sira ani u ka lakana sira ye o kumana Seattle kiri ɲɛmaa a y'a bila yɔrɔ min na Donald Trump ka sariya sen a tɛ tɛmɛ o yɔrɔ ka a dulonne bi to arabu jamana 7 ninnu u bɛ se ka don Ameriki jamana kɔnɔ k'u ka muɲuku maɲaka kɛ cogo min ka d'u ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Donald Trump a kun ye a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ jamana 7 ɲɔgɔnna kɔni bɛ yen kalo 3 olu jamanadenw u tɛ don Ameriki jamana kɔnɔ arabu jamanaw don nka mankan kɛra sababu ye ka maa minnu fɛnɛ kɛ k'u jamanaw bila ni u kuma ko réfugiés olu kɔni kalo 4 olu fɛnɛ tɛ don Ameriki jamana kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a kun ye jamana min
min da k'a fɔ ko o de yɛrɛ tɛ don fiyewu Ameriki jamana kɔnɔ o ye Siri jamana ye. Donald Trump ka dantigɛli la a kuma yɔrɔ la min dɔn bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni o ye Twitter ye a sina k'a sɛbɛn ten ko rendez-vous au tribunal, la sécurité de notre nation est en jeu. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kiiribulon kɔnɔ don nataw la barisabu ka d'a kan Ameriki ka lakana bɛ farati danga la. O kɔrɔ ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kiiribulonba de la ni o ye Cour suprême ye a kɔni wililen don ka bɔ yen fɔlɔ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.